bisimila hôtel Lafia la. Niko hôtel Lafia wulikajɔw bolodalen do walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafia Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafia. Hôtel Lafia ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafia ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafia référence do. Sanga ina aw minnu sɔgɔn bɛ jani kunnafoni siraw bɛɛ lajɛlen na k'aw fo ka koɲuman dɔn k'a fɔ a ye aw bisimilaw ka bamanankan kibaruya kɔnɔna la kɛnɛ min na n'a bɛna walawalali caman sɔrɔ Mali ani diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen kan. An ka wula in na kibaruya bakuruba dɔw bɛna tali kɛ taji ko sira fɛ an ka jamana premier ministre a ye taji dɔnninaw ka jɛkulu ka u bisimila. Jamana premier ministre yɛrɛ k'a fɔ ko taji bɛ don an ka jamana kɔnɔ fɛn fɛn de bɛ kɛ o bɛ kɛ n'o tɛ hali n'a sɔrɔ k'an bɛ taa taji donni an sen na k'a ta QR la ka na ko taji o bɛ don jamana kɔnɔ ko bɛɛ ka danganiya sɔrɔ o koɲɛ la. AES jamanaw u farala ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkuluba ye ɲinɛ a san 2 ye. San 2 in kɔnɔna la baaraba caman kɛra sira bɛɛ lajɛlen fɛ. An bɛna da don o la k'o walawala aw ye. An ka jamana ɲɛmaaso u ye wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ Mali ani diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen bolo ɲɔgɔnma kɔnɔna la wulikajɔw bɛna kɛ yaasa ɲɛtaw sira bɛ se ka bɔ cogo min na. Algérie jamana ni an ka jamana ka gɛrɛntɛ an ka jamana ɲɛmaaw kun kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko Algérie ye an ka sanfɛ pankulu mun jigi ka damakasi sɛbɛn don diɲɛ kiriba ko olu kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ Algérie jamana ko u bɛ ka sɔsɔli kɛ o koɲɛw la an bɛna walawalali kɛ ye o ko kan. Burkina Faso jamana ɲɛmaaw u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko Burkina Faso ka den minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ baara kɛ ambasadiw la u denw u ka musakaw jamana tɛna o ta tuguni a bɛ bɔ u yɛrɛ kun ko yaasa ka se ka jamana waganɛ ka a bugun. An bɛna taa kalan wuli la octobre kalo tile fɔlɔ an ka kalanko minisiri Amadou Sisa Vanɛ ale ni sɛndikaw kalanfaw ka lapasali jɛkulu ye ɲɔgɔn kɛ ko yaasa ka se ka ko bɛɛ lajɛlen labɛn ka bɛn ni kalan wuli nataw ye. Ninnu de an ka kunnafoni la bakuruba dɔw ye an bɛna kunnafoni wɛrɛ fara mun kan sɔni ka walawalali kɛ aw ye. An b'a fɔ a ye sɔgɔko ɲuman jani bɔlɔlɔsiraw bɛɛ lajɛlen na n'an ka kunnafoni siraw yaasa bɛ se ka kibaruya sɔrɔ sɔni an bɛna ka ɲɛfɔli kɛ aw ye. O ko kura aw minnu ye jani suganti k'a kɛ aw kunnafoni yɔrɔ ye. N'a fɔ n kun y'aw tulo lasɔmi cogo min na an donkan kɔnɔna la an ka jamana premier ministre général division Abdoulaye Maïga a ye cakɛlaw bisimila cakɛla mun ni olu bɛ tajiko bunakun kan ko professionnel du pétrole. Premier ministre ni ninnu ka lajɛ kɔnɔna la a ye panparabaki de fɔ k'a yɛrɛ diɲɛmaa la. Wulikajɔ mun yɛrɛ k'a fɔ jamana ɲɛmaaw labɛn bɛɛ malidenw bɛ se ka jigisigi sɔrɔ
k'a fɔ ko tajiko la jamana ɲɛmaaw bɛna wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ wulikajɔ fɛn fɛn de bɛ yen n'a kan ka kɛ yaasa malidenw ka taji sɔrɔ ko baara bɛna kɛ premier ministre ka kɔrɔfɔla yɛrɛ k'a fɔ ko lakanako sira fɛ baara ni wulikajɔbaw de labɛn bɛ an ka jamana ɲɛmaaw fo ka taa se wolomasiri tabaw yaasa ka se ka lakana sinsin an ka jamana kɔnɔ k'a b'a ɲini taji donnaw fɛ bɛɛ lajɛlen ka jigisigi sɔrɔ k'a fɔ hali n'a sɔrɔ an ka jamana bɛ taa taji de ta an sen na wa k'a don QR de kɔnɔ ka na n'a ye wa o b'a yira k'a fɔ ko fɛn bɛɛ lajɛlen de bɛna kɛ wulikajɔw bɛna kɛ hali n'a sɔrɔ a bɛ kɛ an ka wulikajɔw dan ye ko fɛn bɛɛ lajɛlen de bɛna kɛ jamana ɲɛmaaw fɛ wa fintigilakaw labɛn bɛ sira bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa ka se ka taji k'o di malidenw ma ko malidenw ka jigisigi sɔrɔ k'a fɔ wolomasiri tabaw ani jamana ɲɛmaaw u sigi kan u ye kalikan mun di malidenw ma k'a fɔ hali n'a gɛlɛyara olu bɛ baara ni wulikajɔ fɛn bɛɛ lajɛlen de kɛ fo ka se a dan na malidenw ko bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ baaraw bɛ ka kɛ wulikajɔw bɛ ka kɛ professionnels de pétrole ni olu ye pétrole baarakokɛlaw ye olu fana yɛrɛ k'a fɔ k'u labɛn bɛ yaasa ka se ka malidenw ka taji di maliden bɛɛ lajɛlen ma a waati la wa ko bɛɛ lajɛlen ka se ka jigisiro sɔrɔ k'a fɔ kulu marifatigiw bamacakɛ waletigilamaw u bɛ fɛ ka an ka jamanadenw sariya mun kɛ ni k'a laɲini k'a fɔ k'u bɛ dankari kɛ an ka sɔrɔ bosoda siraw la u ka o wulikajɔw ani u ka o bagabagaliw k'o tɛna maa si de galabu faga mali jamana kɔnɔ taji baarakɛlaw fo ka taa se jamana ɲɛmaayasow ma bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔw dɔ de bɛna fara a kan diɲɛ don o don wa ko lakanako bunakun kan premier ministre ka fɔ la k'u bɛna fɛlɛn dabali bɛɛ lajɛlen bila sen kan yaasa taji donnaw bɛ se k'u ka baaraw kɛ cogo min na a yɛrɛ la k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ dondabaw la escorte ni o ye wolomasiri tabaw ka mobiliw ye ko olu bɛ ka taji donnaw ka u lakana ni ka baara bɛɛ lajɛlen nɔgɔya transporteurs ani taji baarakɛlaw bolo taji bɛ se ka don an ka jamana kɔnɔ cogo min na wa ko wulikajɔw o de bɛna kɛ malidenw ko jigisigi ka di u ma k'a fɔ maa si kana yirayira maa si kana papa baw ko jafarin waletigilama ninnu ka laɲini de o ye ka se ka maaw papa nka ko u tɛna se o kɔnɔna la premier ministre ka kɔrɔfɔw la ko jamana fintigilakaw ye baara mun kɛ u ye wulikajɔ mun kɛ u ye bɔnɛ mun da kulu marifatigiw kan ni u dɛsɛra u t'a dɔn u bɛ fɛn mun kɛ bi o de la k'u bɛ fɛ k'u ɲɛsin an ka sɔrɔ siradaw ma an ka sɔrɔ bosoda siraw ko wa ko fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ maa si kana sira maa si kana yirayira ka sanga ni jamanakuntigi Général d'armée Assimi Goïta ale ka wulikajɔ n'a ka hakilinaw ye jamana ɲɛmaaw u bɛna fɛlɛ bɛɛ lajɛlen kɛ fintigilakaw h'a ka ja malidenw bɛ se ka taji sɔrɔ kuma bɛɛ n'an mago bɛ a la kibanan bɔrɔ kɔnɔna la AES jamanaw ka faraɲɔgɔnkan kulu in Alliance des États du Sahel an bɛ a san 2 la a yɛrɛ la k'a fɔ jateminɛlikɛla dɔw fɛ san 2 in kɔnɔna la ko maa bɛ se k'a fɔ AES ka faraɲɔgɔnkan a kɛra tare ye bawo ko n'i y'a ta k'a lajɛ sira yɛrɛ tɛ yen AES jamana 3 ninnu ma baara kɛ sira mun kɔnɔna la ko a sira ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛta kundalajan kalanko dugujukɔrɔ nafolo ko lakana ko ni o yɛrɛ kɛra jɛkulu in sigi kunba ye ni hakilina taara k'a fɔ an bɛ se ka an fanga fara ɲɔgɔn kan cogo di ko in kɛra ka sanga ni san 2023 ye sɛptamuru kalo tile 16 an bɛ a san kunbɛ la bi ka sanga ni san 2 ye o kɛlen kɔfɛ ko AES jamana ɲɛmaa 3 n'o bɛ tali kɛ Général d'armée Assimi Goïta capitaine Ibrahima Traoré fo ka taa se Général d'armée Abdrahamane Tiani olu ye u bolonɔ bila sɛbɛn mun na ka yɛrɛ k'a fɔ ko jamana 3 in kɔnɔna la anw bɛna an fanga fara ɲɔgɔn kan wa an kɛra cɛ kelen ni muso kelen denw ye an kɛra dusukun kelen ye farikolo kelen kɔnɔna la dusukun 3 farikolo kelen kɔnɔ k'o de AES jamanaw ye wa ko baaraw bɛ ka kɛ sira mun fɛ n'a y'a ta k'a lajɛ ka se bi ma san 2 kɔnɔ ko maa bɛ se k'a fɔ ko wulikajɔbaw kɛra jateminɛlikɛlaw ka fɔ la ko lakanako bunakun kan fintigila ka jɛkulu kelen sigira ko force unifiée ni o bɛ AES jamanaw bɛɛ lajɛlen lakodɔn ni o bɛ AES lakana bɛɛ lajɛlen sinsin wa ko fo ka taa se fintigilaka ko bunakun kan minɛnko i n'a fɔ an ka jamanakuntigi y'a fɔ don mun na k'a to irisikaw bara ko ni Burkina Faso kaw mako bɛ an ka jamana fintigilakaw la walima an ka maramafɛn dɔ la k'a fɔ ko sɛbɛnfura de ka tɛmɛ wa k'a fɔ an ka taa n'a ye source officielle an ka yan saisie ka yan saisie k'o kuma t'a la a bɛ n'a fɔ Burkina Mali fintigilaka mun ni olu kan ka taa Burkina kɔnɔ maramafɛn mun kan ka taa mobili mun kan ka taa a bɛ fɔ yɔrɔ mun na
o nongan ne la ko fintigilakaw bɛ taa o b'a yira k'a fɔ ko AES ka jɛɲɔgɔnya lakanako sira fɛ ko o ye nafaba kɛ wa a bɛ ka dadigi kɛ kosɛbɛ kulu marifatigiw la bamaciya wale tigilamaw an bɛ ka u so ci wa ko AES ka jɛɲɔgɔnyaw fɛn min ye sɔrɔ bosoda siraw ye an ma da lakanako dɔrɔn ma sɔrɔ bosoda siraw la AES jamanaw ye wari bonba kelen ka o baaraw bila sen kan ni o bɛ tali kɛ wari bon mun a bɛ kɛ ka an ka ɲɛtaa kuntalajan ani an ka siraw k'o bɛɛ lajɛlen dilan an bɛ se ka ɲɛtaa sɔrɔ cogo min na wa ko n'o o fana bɔra kɔnɔ la an b'a ye k'a fɔ AES jamanaw kiriko bunakun kan an ye jɛkulu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka se ka kiri k'a kologiriya n'o bɔra kɔnɔ an b'a ye k'a fɔ sifinnakaw ka ko o bunakun kan sifinnakaw bɛɛ lajɛlen kɛra kelen ye AES jamanaw kɔnɔ muso jɛkulu ɲɔgɔn dɛmɛ ni ɲɔgɔn jigitigiw sira fɛ ko humanitaires o jɛkulu bɛɛ lajɛlen fana kɛra AES jamanaw kɔnɔna la fɛlɛn dabali bɛɛ lajɛlen bilala jagoko sira fɛ AES jamanaw bɛ se ka don ka bɔ ɲɔgɔn fɛ cogo min na ka sɔrɔ sɛbɛnfura ko to o la visa walima sɛbɛnfura foyi t'a la k'a fɔ ko AES jamanaw ka taama ɲɔgɔn kɔnɔna la ko n'aw bɛ ta ka lajɛ AES jamanaw ye sira ni sira mun bɔ ko an bɛ se k'a fɔ sira bɛɛ lajɛlen fɛ AES jamanaw bɛ ka fara ɲɔgɔn kan wa sira ma bɔ sira la hali wasadenw ni o ye parlementaires ye olu bɛɛ lajɛlen ye jɛkulu sigi yaasa ka se ka nin bɛɛ lajɛlen kɛ kuranko bunakun kan sirabako ko wa ko mun yɛrɛ ka bon ni a bɛɛ ye an ye bangi sigi ni o ye wari bon ye mun bɛ ka baara kɛ wa o kɔfɛ fɛnɛ ko AES jamanaw ka wari bawo ko diɲɛ bɛɛ danganen don a la k'a fɔ n'i bɛ fɛ ka taa ɲɛ wari i yɛrɛ ka se k'a dilan i yɛrɛ ye o mun bɛ kɛ sababu ye ka se k'i ka nafolo bugu ko wa o wari kelen mun n'a bɛ AES lakodɔn o baaraw bɛ sen na don nataw la o bɛna kɛ AES jɔnjɔnw AES kuntɔgɔdɔnkiliw ya hymne national ye nin bɛɛ lajɛlen ye baarabaw ye baara mun kɛra san 2 kɔnɔ ko ni an ye AES sigilen a san 2 ka a laɲɛnamaya ka jateminɛ an b'a ye k'a fɔ tare don sira caman kɔnɔna la dɔɔnin ko politiki ko na sira fɛ sira bɛɛ lajɛlen an bɛ se k'a fɔ ko jamana ninnu ye wulikajɔ kɛ wa ko san 2 kɔnɔ maa bɛ se k'a fɔ ko AES ka jɛkulu a ye nɔba bɔ wa laɲini ye mun ye ko o bɛ ka sabati ka taa fɛ diɲɛ don o don an ka jamana ni Alizeri jamana cɛla bɛ ka gɛlɛya ka taa fɛ bawo an ka jamana ɲɛmaaw yɛrɛ k'a fɔ ko olu ye diɲɛ kurukara kiiriso mun bɛ yen nɔ n'u b'a wele ko Cour internationale de justice CIJ ka olu ladɔnniya ka yɛrɛ k'a fɔ Alizeri jamana ye anw ka sanfɛ sira ka taa kɔnɔ ka sɔrɔ a ma kɛ ni sariya ye o y'a violer wa u ye o wale mun kɛ ni anw y'a kɔnkɔn cogo sugu bɛɛ lajɛlen na ka diɲɛma wele u ka kɛ an seere ye ani kiiritigilamaw minnu bɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka kiiri tigɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko Alizeri nin wale mun kɛ an m'a kɔnkɔn cogo sugu bɛɛ lajɛlen na wa an ka kɔni dalilu bɛɛ lajɛlen de b'a la ka dalilu di diɲɛma ma k'a di kiiritigilamɔgɔw ma ka yɛrɛ k'a fɔ Alizeri nin baara in kɛ nka yɛrɛ k'a fɔ ko mun bɛ maa kamana gan Alizeri jamana bɛ k'i ban o koɲɛ de ma o bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko olu tɛ u yɛrɛ y'a kɔnɔ wa ko diɲɛ kiiriba in ni o ye Cour internationale de justice ye ko kiiriso in fana kɛ mɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko olu Alizeri jamana de y'a yɛrɛ k'a fɔ ko kiiriso in Mali ka damakasi sɛbɛn ma se yen ko mun bɛ maa kamana gan o de b'a yɛrɛ k'a fɔ ni kiiriso in y'i ɲɛ tugu an ka damakasi sɛbɛn kan de wa walima ni kiiriso in ni Alizeri jamana tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo de wa yaasa anw ka damakasi sɛbɛn n'an ka laɲini kana se ka tɛmɛ wa k'o de bɛ maa kamana gan bawo ko Alizeri jamana kɔkancɛw minisiri kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko kiiriso in kɔnɔ ko Mali ka damakasi sɛbɛn foyi ma se k'a sɔrɔ anw ka jamana ɲɛmaaw yɛrɛ k'a fɔ ko damakasi sɛbɛn donna ni kiiriso in na ni o ye CIJ ye fo ka taa se diɲɛ kiirisoba ni o ye Cour pénale internationale ye ani fo ka taa se diɲɛ yɛrɛ jɛrɛjɔba ONU an ye nin bɛɛ lajɛlen de wele ka dalilu d'u ma ka yɛrɛ k'a fɔ Alizeri jamana ye baara mun ta ka a ɲɛsin an ma kalanko sira fɛ an ka jamana kalanko minisiri Amadu Sisa Vane ale ni kalanfaw ka sɛnikaw lafasali jɛkulu olu ye ɲɔgɔn kɛ kalanta o bolola mɛ ka bila octobre kalo tile fɔlɔ la an ka jamana kɔnɔna la a yɛrɛ k'a fɔ yanni o cɛ an ka jamana kalanko minisiri ani lafasalitɔla ninnu ka jɛkulu ko a kun tɛ dɔwɛrɛ ye boloɲɔgɔnma ka se ka kɛ lafasali jɛkulu ni kalanko minisiriw ni ɲɔgɔn cɛ wa ko a kun bɛɛ lajɛlen nafa ye mun ye kalandenw bɛ se ka kalan kɛ cogo min na ani kalan ka daminɛ ɲina san kɔnɔna la k'a sɔrɔ kalan foyi ma don a senkɔrɔ ma cɛli ni foyi ma k'a la o de la k'a ka kan
kalanfaw u ka se ka u ka gɛlɛyaw k'u ɲɛfɔ minisiriso ye fɛlɛn dabalu ka tigɛ a kama a yɛrɛla k'a fɔ kɛnɛ in kan minisiri ye kuma di kalanfaw ka lapasali jɛkulu ma ko bɛɛ lajɛlen ka u ka gɛlɛyaw fɔ wa gɛlɛya ninnu bɛ lajɛ jamana ɲɛmaaw bɛ wulikajɔ ni fɛlɛ minnu kɛ ka se ka fu siri o gɛlɛyaw la a yɛrɛla k'a fɔ ko jalajɛba in kɛra jalajɛ nafamanba ye bawo ko sigi ka fɔ o mun ye damu ye ni bɛɛ lajɛlen y'i ta fɔ ko a ka ca an bɛ ɲɔgɔn faamu wa kalanko mun ni a kan ka daminɛ sifinnakaw bɛ kalan sabatilen sɔrɔ ɲinan san a bɛ kɛ kalan waati ɲumanba ye ka nafa se sifinnakaw ma dujukɔrɔ nafoloko bunakun kan mini mun bɛ yen nɔ ni o ye sanubɔrɔ ye ni a bɛ kɔbadani a yɛrɛla k'a fɔ u ka cakɛda olu ɲɛmaaso ani fo ka taa se an ka jamana minisiriso min ka ca u ɲɛsin bɛ sigida lakanali ko ma environnement o ye ɲɔgɔn ye kɛ minisiri muso in kɛ mɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ nin jɛkulu in na ko sanubɔlaw kan ka sigida lakana cogo di ani fo ka taa se sanubɔyɔrɔ jɔyɔrɔ bɛ kɛ jumɛn ye sigida taa ɲɛ koɲɛw la ko ka kuma ɲɔgɔn boli o kan ni sanubɔla in cakɛdaw u y'a yɛrɛ k'a fɔ jamana ɲɛmaaso ye fɛlɛ minnu ta sanuko bunakun kan ani fo ka taa se sigida lakanaliko sira minnu bɛ yen nɔ ko olu bɛna baara bɛɛ lajɛlen kɛ ka sɔrɔ ka o sariyaw k'u labato bawo an ka jamana ye sariya kura mun ta sanubɔko la bi ni maa maa de bɛ sanu bɔ sanu cakɛda sariya mun tara ko code minier i bɛ i sariya de labato o sariya in dɛ n'i m'o labato ni an ka jamana tɛ se ka baara kɛ sanubɔko bunakun kan ko nin cakɛda in yɛrɛ k'a fɔ olu bɛna u bila o sariya bɛɛ kɔnɔ wa u labɛn bɛ ka se ka o sariya kura in labato a yɛrɛla k'a fɔ ko nin cakɛda in ni o ye tubani ye ni o cakɛda in bɛ u bolo bi ko san kɔnɔ olu labɛn bɛ ka sanu tɔni 5 ka o labɔ wa sanu nafa kɔnɔna la 100 sara la 35 o y'an ka jamana ɲɛmaayaso ta ye i n'a fɔ sariya kura y'a fɔ cogo min na cakɛda in ko yɛrɛ k'a fɔ u labɛn bɛ ka se ka o sariyaw bɛɛ lajɛlen bato ha ka ja sigida lakanali ji kana tiɲɛni kɛ ani fo ka taa se sanubɔlaw kana an ka dugukolo ka tiɲɛ cogo min na ko o fɛlɛ minnu bɛ yen nɔ ni minisiriso kɛmɛ ka a ta ko olu bɛ na o bɛɛ lajɛlen labato u ka sanubɔ baaraw kɔnɔna la an ka jamana kɔkancɛw minisiri Abdoulaye Diop ale tun bɛ Chinois jamana maaw olu ka kɛnɛ belebeleba kɛnɛ kan n'a bɛ tali kɛ Chinois ka u ka nisɔndiya kɛnɛ mun bɛ yen nɔ n'u b'a wele ko Fondation Populaire de Chine u ka san 76nan Abdoulaye Diop y'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin kɛnɛ in bɛ tali kɛ Mali ni Chinois jamana ka jɛɲɔgɔnya k'a kɔrɔsiyɛn bawo ko n'i ye Chine ta k'a lajɛ an jɛɲɔgɔn ɲuman don sira mun bɛ yen nɔ jagoko ye fo ka taa se bayɛlɛmaliko ani sira caman kɔnɔna la Mali ni Chinois jamanaw an bɛ k'an bolo ɲɔgɔn ma ka se ka o baaraw kɛ Chine lasigiden mun bɛ an ka jamana kɔnɔ a yɛrɛ k'a fɔ ko nin bɛ an ka teriya k'a kɔrɔsiyɛn k'a kologiriya wa don nataw la baara ni cɛkɛɲɔgɔn bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ camanba de bɛna fara a kan yaasa ko an ka jamana ye hakilina mun ta k'a fɔ jɛɲɔgɔnya bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la anw ka jamana ka nafa o ka lajɛ ani fo ka taa se jɛɲɔgɔnya sira fɛ maa tɛna jɛɲɔgɔnya diyagoya anw kan maa mun ka di anw ye n'a ye mun bɛ an ka jamana nafa an bɛ baara kɛ ni o ye wa an ka nafa de bɛ ɲini jɛɲɔgɔnya bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ko Chinois ye o mun faamu o de y'a to ani Chine jamana bɛ se k'an bolo ɲɔgɔn ma ka se ka baaraw kɛ diɲɛsere naani ka jɛkulu mun bɛ yen nɔ ni olu bɛ adamadenya hakɛw lapasali ni ɲɔgɔn dɛmɛ sira kan ko OCHA olu yɛrɛ k'a fɔ ko dɛmɛɲɔgɔnya sira fɛ ni o ye action humanitaire ye ka dɛmɛ don maaw ma ko an ka jamana kɔnɔna la gɛlɛya mun bɛ action humanitaire ka baaraw la ni o ye ɲɔgɔn dɛmɛ digitigiw baaraw ye ko an ka jamana kɔnɔ gɛlɛya bɛ ta ka ɲɛsin maa minnu ma ko camanba de bɔra la o yɛrɛ k'a fɔ ɲɔgɔn dɛmɛ sira fɛ a maaw bɛ ka baara kɛ lafiya kɔnɔ bi n'i y'a suma san tɛmɛnenw na bawo ko 100 sara la 29 o de ye gɛlɛya ye u bɛ ka mun sɔrɔ ko ka sɔrɔ san tɛmɛnen kɔnɔna la juillet kalo yɛrɛ la an kɔrɔ ko 100 sara la gɛlɛya 82 de tun bɛ ka sɔrɔ o yɛrɛ k'a fɔ gɛlɛya caman bɛ ka bɔ dɛmɛ kɛ jɛkuluw kan o bɛ k'u ka baaraw kɛ ka sɔrɔ u ma gɛlɛya sɔrɔ kibaru tɛ fan fɛ i ka fɛn bɔ an senkɔrɔ yanni an ka taa marabolo kɔnɔna kibaruw la. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na
aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo ni ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigi kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la an ka marabolo kɔnɔna kibaruw la an bɛ taa kajolokaw bara sifinakaw ye baara dɔ dabɔ ko ma ville propre o kɔrɔ ka dugu ka a lasanuya dingɛ minnu bɛ ni o ye fosse dingɛw ye ka se ka taa o labɔ kajolo kin julaso a yɛrɛ la k'a fɔ ka sanga ni kununko tɛnɛ septembre kalo tile 16 ye sifinakaw taara ka se ka taa a fosew labɔ ko yaasa ka se ka ɲɛman bɔ fosew kɔnɔ ji ka se ka tɛmɛ sira sɔrɔ an bɛ samiya min kɔnɔ yaasa ji ka tiɲɛni kana se maa si ma ni hakilina ɲuman ye sifinakaw minnu bɛ yen nɔ olu de a baara bila sen kan ko yaasa ka se ka fara ɲɔgɔn kan faso baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka i nin don la cogo min na ka se ka dugu ko sanuya Keɲebakaw bara commissariat de police olu ye wulikajɔba kɛ Mustafa Kante ale n'a ka cɛbalenw ko u ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka se ka taa u tɛgɛ da binganikɛla dɔw kan ko baara in kɛra ka sanga ni septembre kalo tile 9 a n'a a tile 10 suw ye ni fintigilakaw u ye siganama dɔw ka taa tɛgɛ da u kan maa mun bɛ yen nɔ ni dɔ si sanga ye san 23 san ani san 37 a yɛrɛ k'a fɔ ko nin baara in kɛra u ka yɔrɔ min bɛ ni o ye Kereko ani Tabakoto kɔnɔna la ko u taara janda dɔ de ɲɛ k'u ka moto minɛ a la o maa de kɛlen ka taa damakasɛbɛn don fintigilakaw yɔrɔ polisila tigilamaw olu ka sɔrɔ ka wulikajɔw kɛ ka larawuliw kɛ ni ka taa u tɛgɛ da siganama ninnu ka yɛrɛ k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔ u taara pistolet moto 6 ani fo ka taa se telefɔni bese n'a ɲɔngow ka taa o caman sɔrɔ ni siganama ninnu ka sow kɔnɔna la larawuli kɔfɛ ni waati in na ni maa ninnu u bɛ polisila tigilamaw ka bolo kan yaasa ka se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ a ko tɔw la Mɛnakakaw bara seko ni dɔnko kɛnɛba mun ni a kan ka sigi ɲina san kɔnɔna la Mɛnakakaw olu y'u ka baaraw k'a daminɛ ka sanga ni septembre kalo tile 15 ye a yɛrɛ k'a fɔ ko nin kɛnɛba in ni o ye semaine nationale de réconciliation ye senar Mɛnakakaw ka bolo kan olu ye u ka baaraw bolola ko a baara mun dɔw bɛ tali kɛ ka se ka hakili falen kɛ baw ɲina senari u y'a kumakun kɛ an tabiyaw ani fo ka taa se an danbew ani an ka seko n'an ka dɔnko bɛ se ka kɛ sababu ye ka bɛn ni keleya sinsin cogo min na o de la ko hakili falen kɛra Mɛnakakaw bara fɛn mun ye kusi bɛɛ lajɛlen ni o ye dugu maa bɛɛ lajɛlen maa si da ma bɔ a la bɛɛ ka se ka taa hakili falen kɛ ni kumakun in kan ani bɛn ni keleya mun n'a bɛ ka laɲini o sera ka se ka bɔ cogo min na Yoro Sahel kaw bara biennale mun ni a bɛ ɲina san kɔnɔna la olu y'u ka baaraw daminɛ a yɛrɛ la k'a fɔ ka sanga ni septembre kalo tile 16 ye Mɛnakakaw olu ye n k'a fɔ Yoro Sahel maaw olu ye wulikajɔw kɛ maa minnu ni olu kan ka taa ni seko ni dɔnko kɛnɛba in kan o ye labɛnw bɛɛ lajɛlen sabati ni k'a yɛrɛ k'a fɔ ko maa minnu kan ka taa u nin don a la ani fo ka taa se musaka mun n'a kan ka don ni seko ni dɔnko kɛnɛba in na hakili falenw bɛ ka kɛ o bɛɛ lajɛlen de kan yanni Tɔnbɔkutu ɲɔgɔn kunbɛ kɛnɛba in o don cɛ Kayikaw bara dɛmɛ taara ka a di maa dɔw ma maa mun ni olu ye sifinakaw ye dɛmɛ mun a bɛ tali kɛ kalanminɛnw na bawo ko an kan ka taa kalanta la a yɛrɛ la k'a fɔ jɛkulu mun ni olu bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ bunakun kan n'u y'a tɔgɔ da ko association génération 50 olu de ni hakilina in ta ka yɛrɛ k'a fɔ ko kalanminɛnw a ka ta ka di sifinakaw ma sifinakaw minnu ni dɛmɛ bɛ ka kan ni olu ye ni gɛlɛya bɛ u somɔgɔw kan kosɛbɛ ko yaasa ni jɛkulu in u ka se ka u nin don kalanko sabatili la Kayi marabolo kɔnɔna la an ka jamana kɔkancɛw kibaruya kɔnɔna la kɔkan kibaruyaw la an bɛ taa Niger kaw fɛ yen nɔ Niger jamana minisiri kɔrɔ dɔ a yɛrɛ la k'a fɔ ko ale lasagon bɛ an bɛ don min na ko bi ko jalaki binna minisiri kɔrɔ in kan ni ale ye Ibrahim Yakubu ye ko a yera maa faga wale dɔ o kɔɲɔw la fagali mun ko n'a kɛra duguma sira fɛ n'a bɛ wele ko subagaya sira fɛ a yɛrɛ la k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw de kɔnɔna la u taara ye k'a fɔ ko minisiri kɔrɔ in ko a nɔ yera o wale in na kibaruya de bɔra ka bin kiiri tigilamɔgɔw fɛ kunnafonilikɛlaw dɔ sen fɛ
ni ka yɛrɛ k'a fɔ ko u ka sɛgɛsɛgɛliw n'u ka jateminɛw kosɛbɛ k'o de la u sera ka taa a dɔn k'a fɔ ko ni maa kofɔlen maa fagawalew k'a caman sɔrɔla mun fɛ u ka saraka bɔ n'a ɲɔngow ka maa kɛ saraka ye ko jalaki de binna nin minisiri kɔrɔ in kan k'a fɔ a n'a nɔfɛmaw olu tun bɛ o wale na nin waati in na ko bɛ kiiritigɛlamɔgɔw bolo ka se ka sɛgɛsɛgɛli caman kɛ a ko ɲɛ kan. Burkina Faso jamana ɲɛmaw u ye hakilina dɔ ta k'a yɛrɛ k'a fɔ Burkinakaden minnu ni olu bɛ baara la Burkina lasigidensow kɔnɔna la diɲɛ jamana wɔɔrɔw kɔnɔ o Burkina Faso ka denw olu minnu bɛ yen nɔ ni o ye diplomatiw ye u denw ka kalan musaka tun bɛ ka bɔ Burkina Faso waganɛ de kun ko ka sanga ni conseil des ministres kɔnɔna ye u ye sariya dɔ ta k'a yɛrɛ k'a fɔ maa minnu bɛ baara kɛ jamana tɔgɔlasow la ni o bɛ tali kɛ consulat ni ambassades n'a ma ye k'a fɔ ko sara de bɛ d'u ma ko jamana ɲɛmaayaso tɛna u ka denw ka kalan musakaw bɔ tuguni ko o baaraw bɛ tigɛ bawo ko n'i y'o ta k'a lajɛ musaka mun ni o bɛ bɔ o kɔnɔna la k'a bɛ kɛ sababu ye ka se ka sira wɛrɛw ani baara wɛrɛw kɛ jamana ɲɛtaa kɔnɔna la o de la u ka jamana sɔrɔ bosodaw minisiri ani fo ka taa se premier ministre ma olu bɛ yɛrɛ k'a fɔ ko jateminɛlu kɔnɔ sɔrɔ bosobagaw yɛrɛ k'a fɔ ni musaka ninnu a bɛ se ka fɛn caman dilan jamana koɲɛ kɔnɔna la halisa an bɛ to Burkina Faso jamana kɔnɔna la Burkina Faso jamana ɲɛmaa Capitaine Ibrahima Traoré ale ye Sierra Leone jamana ɲɛmaa ka bisimila Burkina Faso jamana kɔnɔna la ka se ka taa tile 2 baara kɛ a yirala k'a fɔ ko nin baara in bɛ tali kɛ Burkina Faso jamana ni Sierra Leone jamana ka jɛɲɔgɔnya ko u bɛna baara kɛ sira caman kɔnɔna la yaasa ka se ka jamana fila in ka jɛɲɔgɔnya ka a kolo giriya walima ka a kɔrɔsiyɛn ka taa fɛ a yirala k'a fɔ ko jamana ɲɛmaa ni o ye Sierra Leone jamana ɲɛmaa ye a kunbɛra ni kunbɛcogo cɛɲi ye Sierra Leone jamana ɲɛmaa bi ni ale de ye CEDEAO jamana ɲɛmaa ye maa caman bɛ ka i yɛrɛ ɲininka mun na sisan nin ka taama in yalima kuma bɛna kɛ AES ani CEDEAO ka jɛɲɔgɔnyaw kan wa don nataw de bɛna o fɔ diɲɛmaa ye Ghana jamana kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko sifinnaka caman olu de seginna ka na Ghana jamana kɔnɔ maa minnu ni olu kun bɔra Amérique jamana la ka sababu kɛ ko Amérique jamana ye fɛlɛ mun ta yaasa ka se ka tungana taala caman k'u labila n'a fɔ Donald Trump sigilen fanga na a tun ye sariya min ta k'a yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛ tungana taala caman lasegin u fa jamana kɔnɔna la nin sanga in na ko farafinna tilebiyan fɛ jamana sifinnaka maa 14 hakɛ olu de sera Ghana jamana kɔnɔna la maa minnu ni u bɛɛ lajɛlen bɔra Amérique jamana kɔnɔna la ko a caman ye Nigeria ka denw Gambie ko maa ninnu caman ye olu de ye wa a yirala k'a fɔ ko wulikajɔw bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ Ghana ɲɛmaaso yɛrɛ k'a fɔ ko olu bɛna fɛlɛn dabali kɛ ka dɛmɛ kun fɔlɔ don ni sifinnaka ninnu ma yan'u ka u fa jamanaw sɔrɔ Kenya jamana kɔnɔna la u ka jamana ɲɛmaa dankan ni ale ye Irigati Gachagua ye ale y'a yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛna i kanbɔ jamanakuntigi sigi kalata nɔfɛ jamanakuntigi kalata mun n'a kan ka kɛ san 2027 ko ale bɛna kɛ cɛbɔ ye a ka laɲini ye tɛ dɔwɛrɛ ye ko ka jamana ɲɛmaa William Ruto k'i kɔ a disi da ale kɔ la h'a ka ja ka se ka sebaya sɔrɔ a kan bawo nin ɲɛmaa dankan in siga de kun kɛra a la k'a fɔ ko a kun yen bɛ janfa dɔ la ka ɲɛsin jamana ma ni jamana ɲɛmaa ye a bɔ a nɔyɔrɔ la a yɛrɛ k'a fɔ ko ale bɛna kɛ cɛbɔ ye yaasa a yɛrɛ ka se ka kɛ jamanakuntigi ye Cadi jamana ɲɛmaaso y'a yɛrɛ k'a fɔ ko yɛlɛma kan ka don constitution na yɛlɛma mun n'a bɛ kɛ sababu ye ka dɔ fara jamanakuntigi ka kumaw kan jamanakuntigiya waati kun ye san 5 walima san 6 de ye Cadikaw bara nka ko yɛlɛma in kɔnɔna la a bɛna kɛ san 7 de ye wa san 7 kɔfɛ ko dɔ bɛ se ka fara a kan wa o bɛ dan waati min ma ko u ka sariya ma o pereperelatigɛ ko b'a yɛrɛ k'a fɔ n'a ye san 7 kɛ o kɔfɛ a bɛ se ka san wɛrɛ kɛ nka a bɛ dan o ma wa walima a tɛ dan o ma k'u ka sariya so in o ma o pereperelatigɛ wa o sariya kelen in fana kɛn bɛ ka wasadenw ka fanga mɔnɔbɔ jamanakuntigi ta ni dɔ farala o kan ko b'a to fana wasadenw fana ka fanga waati minnu bɛ bi ko dɔ bɛ fara olu fana ka fanga waatiw kan Cadi jamana kɔnɔ Guinea Bissau jamana kɔnɔ la maa mun bɛ yen nɔ ni o ye premier ministre kɔrɔ ye ni o ye Domingos Pereira ye ale kɛn bɛ ka a yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛna segin jamana kɔnɔ wa ko a bɛna yɛrɛmankutu baaraw kɛ yaasa ka se ka jamanakuntigiya ɲini ka sɔrɔ nin maa kofɔla in gɛrɛntɛba bɛ an bɛ waati min na ko bi ani jamana marabagaw ni ɲɔgɔn cɛ a kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko nin waati in na ko a bɛna a lajɛ ka segin a fa jamana kan ni o ye Guinea Bissau ye nanzarala ka jamana mun bɛ yen nɔ ni o ye Angleterre ye Royaume-Uni
ko dɔ de kɛra mun ye maaw kamana gan yɛrɛ la k'a fɔ ko imamu dɔ de yera ko a ye damatɛmɛ wale ta cɛnimusoya sira fɛ ka ɲɛsin musomani ma 4 ɲɔngɔn ma ko wa ko a ka damatɛmɛ wale ninnu k'a bɛ kɛ batokɛyɔrɔ de la a yɛrɛ la k'a fɔ ko siga de kɛra nin maa kofɔlen na bawo ko musomani ninnu dɔ de ye damakasi sɛbɛn don ni ka wele bila k'a fɔ ko maa mun bɛ k'a yɛrɛ kɛ imamu ye n'a bɛ maaw k'u seli yɛrɛ misiri kɔnɔna la ko ale ka nin damatɛmɛ wale sugu in ta ka ɲɛsin musolakaw ma cɛnimusoya sira fɛ ko o ye wale min n'a kan ka kɔn a yɛrɛ la k'a fɔ nazaralaw ka jamana in Angleterre jamana k'u ye kiri kɛ ka san 10 kaso ko ka o de da nin maa kofɔlen in kan a ye nin wale nin damatɛmɛ wale min ta ka ɲɛsin musolakaw ma maa ye ni ale Kari Shar Mohammed ye a yɛrɛ la k'a fɔ ko a kun dɔn bɛ kosɛbɛ nin waati na kunnafoni sira mun bɛ yen nɔ ni o ye mail online k'ale de bɔra ni nin kibaruya ye k'a bin k'a yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔ bɛ ka kɛ kiiri tigɛlamɔgɔw fɛ yaasa ka se ka nin ko in k'a tɔ sɛgɛsɛgɛ an bɛ waati min na ko bi san 10 kaso k'u kɛn bɛ ka o de laɲini k'a fɔ ko nin maa kofɔlen o ka da kun ka jɔ a ka wale kun kɔrɔ nin de fana bɛ dan siri an ka wulada in na kibaruya la mun sera ka fara ɲɔgɔn kan nin sanga in na ka da aw tulo kan aw minnu kun sɔgɔn bɛ jani kunnafoni sira bɛɛ lajɛlen na an b'aw fɔ ka ko ɲuman dɔn k'a fɔ an ni ce jani sugantili la ka se ka aw kibaru kunnafoni lasira aw ma balimakɛ Vamara Berete fɛ choix kɛlɛw bɛ a balimakɛ Keba Jalo bolo a k'an bɛ waati wɛrɛ. Tap stand ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na Mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya tap stand i bɛ ale télécharger yaasa ka kɛ duguta tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ Ferko ye o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili tap stand ka wari ci ka na Mali kɔnɔ sɔn nɔgɔya la a y'a sifilɛ a ka galon bɔ an da